Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Aw minnu sɔgɔlen don an na jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen ni yantuma a y'aw bisimila bunadamadenya ani yiriwa rajoso HDFM dɔnkibaru kɛnɛ kan na bi dɔnkibaru bakurubaw la an bɛna kuma dɔ min kɛrɛnkɛrɛnna k'a kɛ taasibila ye k'a ɲɛsin bunadamadenya ɲɔgɔn dɛmɛ ma o kɛnɛ sigira mɔbitikaw fɛ yen nɔ an bɛna kuma o kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen Qatar Charity maaw u ka wuli ka jɔba ta ko sabanan min ɲɛsinnen don banajuguw kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔna na o baaraw kurumo karili kɛra an bɛna kuma o fana kan bidɔnkibaru kɔnɔ ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna kunnafoni sumaba jɔ aw ye a y'aw danse dɔnkibaru kɛnɛ kan na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kan na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na uti kalo tile 19 o sɔnnɔ bilalen don diɲɛ korokara kɔnɔna na k'a kɛ taasibila ye k'a ɲɛsin buna adamadenya dɛmɛ baarakɛli ma a kɛnɛ belebeleba a sigira an ka jamana faamaw fɛ mɔbitikaw fɛ yen nɔ ka bɛn uti kalo tile 20 ma min kɛnɛ kan na an ka jamana maa ɲɛmaw k'a fara buna adamadenya dɛmɛ baarakɛlaw kan dɛmɛba jɛkulu ani musakabɔlaw fɔ ka taa se jɛkulu caman ma minnu cɛsirilen don fantanw dɛmɛli la jamana in kɔnɔ aw bɛɛ lajɛlen taara ɲɔgɔn sɔrɔ mɔbitikaw kɔni fɛ yen nɔ waasa ka se ka nin kɛnɛ belebeleba in kɔni sigi maaw kɛrɛfɛ maa minnu ni Alahu taala kɛlen don ka degun kɔni lase u ma ni k'u bɔ u sigiyɔrɔw la ka na u daga mɔbitikaw fɛ yen nɔ waasa wulikajɔ min bɛ kɛ a ka se ka kɛ a tigilama jɔnjɔnw yɛrɛ kɔni ɲɛnɛ babuse min taara ɲinɛnta in na o de ye ka wuli k'an jɔ buna adamadenya ko o dɛmɛ kɔni bolo da fɛn min ye nin kɛnɛ belebeleba in a na kɛ min ye sababuya ye buna adamadenya dɛmɛ jɛkulu ani faamaw olu bɛɛ lajɛlen na sigi ni ka hakili jagabaw kɛ damakasiw o ka se ka kɛ waasa maa minnu ni Alahu taala kɛlen don ka u bɔ u sigiyɔrɔw la ni ka degun kɔni lase u ma o tigilamaw bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na u ka degun o ka se ka ban. Qatar jamana olu ka baɲumankɛtɔn min bɛ wele ko Qatar Charity u ka wulikajɔ min ni o kɔni ɲɛsinnen don banabanbaliw kɔni kɛlɛli ma an ka jamana kɔni kɔnɔ u ye a baara ta ko sabanan kɔni kurunbɔ kari ka bɛn araba uti kalo tile 19 san 2026 min kɔni kɛnɛ kan na u ye wulikajɔw kɔni ta k'a ɲɛsin an ka jamana banabaatɔw kɔni ma maa minnu ni olu kɔni garijɛgɛ donna bana la bana min ni a kɔni ban man di n'i b'i ka ɲɛnɛmaya tɔni kɔni kɛ ni a ye fɛn min ye u kɔni ka wulikajɔ ɲɛsinnen don o banaw bɛ se ka kunbɛn cogoya min na ni k'a sɛgɛsɛgɛliw kɛ ani a bana bɛ maa minnu na ka se k'a tigilamaw kɔni furakɛ falaki fɛn min ye o bana dɔw bɛ tali kɛ jabɛti tansiyɔn o n'a ɲɔgɔnna caman kɔni na u ka baara bolodalen kɔni hukumu kɔnɔna na u kɛn bɛ ka jira k'a fɔ min ye yɛrɛ ye cikɛla maa 60 n'an k'o ma ko volontaire maa 60 bɔɲɔgɔnko ka olu ta ni k'u lafaamuya k'u kalan waasa olu bɛ se ka wuli ka don dugu kɔnɔ maa 3000 bɔɲɔgɔnko u ka se ka taa faamuya kɔni di o maaw ma min ye bana jugu olu kɔni kɔlɔlɔw kan ani u bɛ se ka bana in u bɛ se ka kunbɛn ni fɛɛrɛ minnu ye u ka se ka o kɔni boloda o de kɔni hukumu kɔnɔna na u ka baara laɲini kɔni kɔnɔ k'u bɛna banabaatɔ maa 300 bɔɲɔgɔnko de kɔni ta minnu kɔni ka banaw kɔni ɲɛsinnen don dusukundimi ani jabɛti o n'a ɲɔgɔnna camanw mɔ ka se ka u tigilamaw kɔni furakɛ falaki. An bɛ taa Tɔnbukutukaw fɛ yen nɔ Croix-Rouge Malienne maaw olu kɔni wulila k'u jɔ ni ka lakɔgɔli ta k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu ka baaraw kɔni ɲɛsinnen don ka buna adamadenw kɔni dɛmɛ dun ka fa sabatili koɲɛw kɔni na o de la min ye u ye lakɔgɔli u y'a boli fɛn minnu kɔni kan o ye jaabi jɔnjɔn o bɛ se ka sɔrɔ buna adamadenw fɛ cogoya min na k'u maanifinyaw kɔni dɛmɛ ni k'u bilasira u balo cogo bɛ se ka ɲɛ cogoya min na ɲɛnamaya ale kɔni kɔnɔna na nin wulikajɔ belebeleba in a kɔni bolo dara projet hukumu kɔnɔ projet min ni o bɛ wele ko Crisis Tɔnbukutu ni a baaraw b'a la ka lawaleya Croix-Rouge Espagnol maaw fɛ fɔ ka taa se min ye AICID olu ka kɔkɔrɔma dɔ ye musakako ta fan fɛ. An bɛ taa bilakaw fɛ yen nɔ u ka sifinnakaw olu kɔni wulila k'u jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la waasa ka se ka faamuya kɔni di u ka dugukɔnɔmaw ma k'a ɲɛsin npogotigininw
olu ka kalan dansira la ni k'u bɔ kalan na k'u don fɛn wɛrɛw kɔni dafɛ o bi se dabila cogoya min na o de la min ye maa minnu ni olu kɔni ye kalan sɔrɔ ni u kɔni bɛ wele ko shifter o maaw de kɔni wulila ka se ka bogotigininw olu ka hakɛw bɛ se ka lafasa cogoya min na u bɛ a kɔni jira min ye slam ka taa se min ye choreography ani fɛn caman kɔni ma ɲɔgɔlɔnw u b'olu kɔni bɔ ka se ka maaw kɔni lafaamuya an ka bogotigininw olu bɛ se ka to kalan na cogoya min na ani musomaninw ka furu joona o bɛ se ka dabila cogoya min na fo ka taa se u bɛ garijɛgɛ sɔrɔ ni ka kɔnɔbaraw kɔni ta joona o fana dan ka se ka sigi o la an ka jamana kɔni kɔnɔna na u kɛn bɛ ka babuse min ta o de ye ko kalan ka kɛ fɔlɔ ko kɔfɛ furu ka kɛ o kɔni kɔfɛ n'i y'a ta k'a lajɛ nin ye maa ninnu nin y'u ka wuli ko nana de ye min baara kɔni b'a la k'a kɛ fɛn min ye hakilinana ni o kɔni bɛ wele ko shift fɛn min ye u ka nin wulikajɔ belebeleba in a baaraw kɔni b'a la ka lawaleya baɲumankɛ tɔn APDEV maaw kɔni fɛ projet ɲɛlɛnnin ale kɔni hukumu kɔnɔna na min ye wulikajɔ ale kɔni bolo dalen don waasa musolakaw olu bɛ se ka tanga ni ka se ka u ka bogotigiya kɔni kɛ hɛrɛ ani damu kɔnɔna na. Projet Espoir Fille ni o ye bogotigininw jigi ye fɛn min ye a kɛlen kɔ ka wulikajɔ kɔni sabati ni ka maa 50 bɔɲɔnko ka olu kɔni dɛmɛ ni k'u ka dɛfu kɔni labɛn minnu kɔni cɛla maa 34 olu ye dɛfu kɔni sɔrɔ ni projet in u kɛlen kɔ ka o baara kɔni kɛ u filɛ ni ka wulikajɔ kɔni sabati waasa ka se ka lakɔgɔli kɔni ta ka ni maa kɔfɔtaw kɔni sɛgɛrɛ waasa u bɛ se ka cakɛdaw kɔni n'u don u yɛrɛ ye ni ka min ye baarakalanw kɔni kɛ o de kɔni hukumu kɔnɔna na u ka wulikajɔ in u kɔni y'a bila babuse min kɔnɔ o de ye n bɛ n yɛrɛ dɔn n bɛ wuli k'an jɔ n bɛ baara kɔni n'u don n yɛrɛ ye fɛn min ye nin wulikajɔ in a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye bogotigininw u bɛ se ka da u yɛrɛ la cogoya min na u ka se k'u yɛrɛ ta don n'a nataw la ka se ka u yɛrɛ layiriwa ka sɔrɔ caman kɔni kɛ k'a sɔrɔ u ma sɛmɛ maa wɛrɛ kɔni na projet in a musaka kɔni bɔra min ye ediko maaw kɔni kunna. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la min ye buna adamadenya dɛmɛ baarakɛlaw a yera k'a fɔ ko fɛn min ye u kɔni bɛ farati la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen dɔw min ni ale kɔni kɛrɛnkɛrɛnnen don k'a kɛ taasibila ye k'a ɲɛsin buna adamadenya dɛmɛ baara kɔni mɔ diɲɛ tɔnba ONU olu kɔni de ye lasɔmili kɛ k'a jira k'a fɔ maa minnu ni olu kɔni ka baara ɲɛsin bɛɛ ka u maanifinɲɔgɔnw kɔni dɛmɛ ko o maa 997 bɔɲɔnko ko olu de kɔni ye ɲangata kɔni sɔrɔ san 2025 kɔni kɔnɔna na minnu kɔni cɛla maa 350 olu kɔni bɔnɛna uni na OCHA ale kɔni ka laseliw la fɛn min ye pankuru bolibanta n'an ko ma ko drone ko o de kɔni kɛlen don farati ye k'a ɲɛsin ni maa kofɔtaw mɔ. An bɛ taa Ukraine jamana kɔni kɔnɔna na min ye diɲɛ tɔnba ONU u ye lasɔmili kɛ k'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati laban min na ko sisan Ukraine ale kɔni kɛlɛ kɔnɔna na min ye ko drone ni o ye pankuru bolibantan ye ko a kɔni b'a la ka tiɲɛni kɔni kɛ kɛlɛ in kɔnɔna na ONU ale ka bunahadamadenya dɛmɛ maa ɲɛma kɔni ka fɔ la a ko an bɛ waati min na ko sisan jamanaden kan nabilalenw k'u caman de kɔni b'a la ka degun kɔni sɔrɔ k'a sababuya kɔni kɛ fɛn min ye u bɛ yɔrɔ min na fɛn min ye kɛlɛ ale kɔni b'a la ka ɲaga ni ka se ka drone ale b'a la ka maa caman mago sa. An bɛ taa Yemen ale kibaruyaw la diɲɛ tɔnba ONU olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na ko sisan ko Yemen k'u kɔni kwadisi dalen don gɛlɛyaba la k'a sababuya kɔni kɛ fɛn min ye u ka jamana a kɔni mankan bonyanen don ko kabini san 2022 ko ni ɲɔgɔnna gɛlɛya o ma u ka jamana kɔni sɔrɔ min ye marifa takunda kɔni ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko buna adamadenya dɛmɛ ko a kɔni kɛlen don gɛlɛyaba ye k'a sababuya kɔni kɛ ko maa caman kɔni bɛ yen baloko dɛsɛ bɛ maa minnu na fɛn min ye maa 6 bɔɲɔnko bɛ yen minnu kɔni ni kɔngɔ ni minɔgɔ ka surun. An lamɛnbaaw b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni kun ye aw ka dɔn kibaruw ye bunahadamadenya ani yiriwa radio so HDFM sanfɛ min lasera aw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idirisa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Jose Tera ye a k'an bɛn waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.